a cɛ ka ɲi a n'o ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima wa da ka di trop sojɔ n'aw lafiyara pɛtirikɛ n'aw lafiyara i bɛ om nana ni hɛrɛ ye maliyɛnw sɛbɛra an di intérieur an di extérieur sɔngɔ dama tɛmɛ diya do ani siman kɔr a baara n'o kan ɲi ne a bɛ ja teliya la a b'i ka so nuguya sɔngɔ dama tɛmɛ diya baara n'o kan ɲi i bi om baara n'o kan ɲi sɔgɔnɔ ta ni kɛnɛma ta a baara n'o kan ɲi i bi om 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 saison fɔlɔ ni filanan tɛmɛlen kɔfɛ Seko Bɔrɛ ale filimu ta ko sabanan wulikajɔ baaraw sigira sen kan sibiridon desanbu kalo tile 17 san 2025 Isa Sise ale tun b'o kɛnɛ kan a ye minnu sɔrɔ an bɛna o yira u la ni kunnafoniya ninnu senfɛ Seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na anw ka ɲininikɛlaw taara u ɲɛma da muso cɛsirilen dɔ ka baara la ni ale ka baara ɲɛsinnen don geseda baaraw de ma an bɛna o fana jira u la ni kunnafoniya ninnu senfɛ an balimaw ni de an ka kunnafoni bakurunbaw ye ka kɛ ni bin tɛnɛ desanbu kalo tile 15 san 2025 an bɛna min walawalaw ye ni sisan dɛ na o kama an b'a fɔ ko aw bisimila Advance TV ale jabaraniso sanfɛla la i n'a fɔ an tun ye a fɔ aw ye cogo min na Seko Bɔrɛ ale filimu tako sabanan baara dayɛlɛ ko sigira sen kan sibiridon desanbu kalo tile 17 san 2025 Centre International de Conférence de Bamako la k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin wulikajɔ in senfɛ ja kanubagaw ka taa se ja baarabagaw ma ko olu bɛɛ lajɛlen ye wele jaabi Isa Sise ale bɛ caman ɲɛfɔ an ye a ko kan Seko Bɔrɛ film tako sabanan n'o ye saison 3 ye ale carili baaraw kɛra kora film maaw ka fɔ la nin série in bɛna kɛ maaw nisɔndiyafɛnba ye sabula u bɛna ko kura caman jira maaw la jakura in senfɛ saison 2 a tɛmɛna an y'a ye Seko Bɔrɛ bɛ mɔgɔw manqué pourquoi pas une troisième saison donc au de la an ye troisième saison in décidé o de lancement ye nin ye donc très bientôt an bɛna plateau de tournage daminɛ épisode 10 de bɛ troisième saison in kɔnɔ a épisode 10 bɛɛ ye 26 minutes minutes 26 ye Famɔku kɔni ye belebeleba kɛ nka ni sponsors fɛnɛ sera k'u fanga fara a kan o bɛ diya n ye kosɛbɛ nin wulikajɔ in senfɛ Famɔku y'a ka dɛmɛɲɔgɔnya kurakuraya ka ɲɛsin Mali seko ni dɔnko jiriwali ma réalisateurs acteurs partenaires ka fara ja kanubaw kan olu bɛɛ ye wele jaabi a tɔ bɛ ka diya ka taa fɛ de parce que Masata bɛna i racheter a y'a dɔn k'a fɔ ko boli tɛ dan kɛ ko i mana kojugu kɛ cogo o cogo a bɛ rattraper a y'an ka société reflet fana yira parce que mansaw y'a décidé ka Masita dɔgɔnin di Seko Bɔrɛ ma Masita nɔ la tant que ɲɛnɛmaya bɛ yen seriw tɛ jɔ o dun bɛ kuma min kan o y'an ka adamadenya ye o y'an danbe o ye ka adamaden kɔnɔna n'a kunkolo sanuya walasa adamadenya bɛ se ka sabati donc a ka da an bɛɛ seri ka continuer ka da o yɔrɔ kan parce que i mana taa diɲɛ fan o fan fɛ n'i ye maliyɛn fɛn o fɛn o b'a fɔ ala a ye Seko tɔ kɛ sa don o don mɔgɔw tun b'a fɔ bon maintenant an bɛ ala tanu a sera ka sira sɔrɔ an ye deuxième saison kɛ ka troisième saison an bɛn'o daminɛ n'ala sɔnna Mali seko ni dɔnko minisiri ka cidenya y'a ka nimisi wasa jira nin wulikajɔ ninnu na ayiwa saison 2 min tɛmɛna ayiwa olu ye min ɲɛ mɔgɔw ye baara minnu kɛra o kɔnɔna na bonya minnu kɛra o kɔnɔna na ayiwa olu de bɛna fɔ sabanan nin nka Gima yɛrɛ ye mɔgɔ min ye ni ayiwa an ko a ma ko Abibu Danbele mais mɔgɔw b'a dɔn Gima national de la dɔw ko ma Seko Bɔrɛ
ayiwa a ye jɔda min kɛ an ka seko ni an ka dɔnko la an bɛ o foli k'a ye. Ni filmin kura in lancement bena kɛ sababu ye Seko Buware ka segin ka na fɛn kura wɛrɛ jira a kanubaw la. Wa an b'aw ladɔnniya ko Seko Buware saison 3 o baaraw bena boloda ka bɛn ni janvier kalo nata ye. Alisa seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na an bɛ aw ladɔnniya k'a fɔ min ye k'a dɔn k'a fɔ tubabu finiw ye olu kɔni carilen don kosɛbɛ nka u bɛna taa seko ni dɔnko hokumu kɔnɔna na muso cɛsirilen dɔw bɛ mun ka baara ɲɛsinnen don geseda ma walasa ka se ka u yɛrɛ dahirimɛw sɔrɔ ani ka Mali seko ni dɔnko sankɔrɔta wagati bɛɛ lajɛlen na ka faamuyali caman sɔrɔ nka anw ka ɲininikɛlaw olu taar'u ɲɛmada muso cɛsirilen dɔ ka baara fɛ u ye mun sɔrɔ aw ni an ka jɛn k'o lajɛ. Nin baara yɔrɔ in na geseda baara bi daminɛ kabiri sɔgɔmada fɛ. Jɛnɛba Tarawele ale ye maa ye min bɛ nin baara in bɛɛ lajɛlen kɛ a bolo la wa a bɛ nin baara in na a bɛ san caman bɔ bi. Ne nin baara daminɛ a san 6 in an kun bɛ kɔɔri parata ka kɛ fili ka t'o feere ka dɔwɛrɛ san. Donc dɛmɛbagajɛkulu dɔw na an ka mairie la. Ne ni n ka association taara turu sera an ma ne ko an b'a fɛ ka fini bila an yɛrɛ. Olu ko k'an bɛ se ka fini bila ne ko awɔ. A ma tɛmɛ 15 jours kan u nana u ye ni kɔlɛ san an ye Segu. Ka formateur ɲini ka na an former tile 11 ka kɔɔribali 1 san ka d'a ma. Baara ninnu bɛ daminɛ ni kɔɔri mugu de ye k'ale ɲamaɲama bɛɛ tɔmɔ ka bɔ a la ka sɔrɔ ka a bamayɛlɛma ka kɛ juruw ye. Wa a baara tɛ taa ni muɲu ale ni hakilisigi tɛ ka sababu kɛ baara in ka gɛlɛn kosɛbɛ. Bon ne yɛrɛ bɛ n ka gari don gala la walasa a kana bɔ ka sɔrɔ k'a don bobine na ka bobine fa ka wordisage kɛ wordisage o yɔrɔ i t'o dɔn mais o bɛ melenge pour que k'a melenge ni kolo in na. O ye o yɔrɔ de i b'a melenge o la ka sɔrɔ k'a don ni nɛgɛ ninnu na kelen kelen. I bɛ kelen don ɲɛfɛ ka kelen don yan kelen don kelen don o kɔni ba n'o bannen sɔrɔ k'a don yan ka sɔrɔ ka tiseli da. Geseda ye fɛn ye min kɔni bɛ kɛ sababu ye ka sɔrɔ caman lase musolakaw ma hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛya caman bɛ baara in na ka sababu kɛ tissu industriel olu carili ka taa fara denmisɛnninw olu ka makodonbaliya la nin baara in na. Mali kɔnɔ yan geseda la si tɛ min kɛra fɛn ye geseda la bi nasɔngɔ bɛ sɔrɔ sini a tɛ sɔrɔ olu denw tɛ se k'o ye k'u bɛ tila ka tugu olu fa kɔ o baara kelen na an ma lakodɔn o ye kelen bon maliyɛn ma a ta ba la sanniba tɛ yen o b'a to yen ka taa fini wɛrɛw san minnu da ka gɛlɛn n'a ye yɛrɛ jamana wɛrɛw y'a don u ka teliw yɛrɛ la donc n'a sera ka don ekɔlidenw fana ka teli n'an ka se ka baaraba kɛ o kɔni o y'u sa. Tiɲɛ don geseda bɛ se ka kɛ sababu ye ka sɔrɔ lase maaw ma nka o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a bɛ jɔyɔrɔba dɔ ta Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani a ka sen yɛrɛ kɔrɔ a yɛrɛ ka baarabolow la a bɛ o ko fɔ. Bon tisage nafa de ba de bɛ Mali kan mais maliyɛnw ma don ba la an ka faamaw ma don ba la sinon nafa ba de bɛ tisage la ni min filɛ nin ye coton pur de ye i y'a ye coton don nɛnɛ la n'i y'a don a bɛ funteni k'i la funteni na n'i y'a don a b'i fari suma yɔrɔ fini kɔni ɲɛ tɛ tɛmɛ o kan kɔni. Nin baara min ni a bɛ kɛ diɲɛ ma don o don ko ale de bɛ kɛ sababu ye min ye ka se ka métier artisanal ale kɔni banba anw fɛ yan nɔ Mali la wa ka se ka ko bɛɛ lajɛlen kɛ ka baara ninnu sigi sen kan hali n'a y'a sɔrɔ gɛlɛyaw bɛ a la ko o de bɛ kɛ sababu ye k'an ka seko ni dɔnko yakubaya. Ayiwa nin de bɛ taa ni an ye jamana kɔkanko kibaruya hukumu kɔnɔna na Mamadu Jalo ale ye minnu salo kɛ a ye minnu sɔrɔ aw ni ne an ka jɛn k'o lajɛ. CEDEAO jamana ɲɛma u ye ɲɔgɔnnajɛ dɔ kɛ Abuja dugu kɔnɔna la walasa ka se ka kuma ɲɔgɔnya kɛ cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ politikiko gɛlɛya min bɛ CEDEAO jamanaw kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la fɛn bɛ tali kɛ coup d'État o n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw la. Ni ɲɔgɔnnajɛ ninnu senfɛ Julius Maada Bio n'ale ye CEDEAO jamana ɲɛma ye wa an bɛ don min na CEDEAO maa ɲɛma don ale y'a jira k'a fɔ fɛɛrɛw kan ka se ka bila sen kan cogo min na ni waleya minnu n'olu filɛ nin ka taa an ka dafɛ jamanaw na n'o de ye coup d'État ye ka se k'a bali o tɛ sabati fo ka dɔ fara fɛn min ye CEDEAO ka finitigilaka minnu bɛ yen n'o bɛ t'i jɔ maa 200 bɔɲɔgɔnko la ka dɔ fara olu kan hali n'o y'a sɔrɔ Sierra Leone ani Ghana olu ka maabɔta o bɛna bɔ ka fara ni cɛden ninnu kan. M23 n'ale ye bamaci kuru dɔ ye n'o dagalen don RDC Congo kɔnɔna la olu kɔni ye baara dɔw boloda walasa ka se ka dugu min bɛ yen n'a bɛ wele Uvira ni k'o minɛ k'o k'u ta ye o baara ninnu kɔfɛ maa caman b'i yɛrɛ ɲininka n'o y'a sɔrɔ M23 a tɛna ale fɛɛrɛ kɛ ka se k'a ka taama tɔ ni k'o lase Congo jamana kɔnɔ ka dugu wɛrɛw minɛ i n'a fɔ Katanga ni lase ninnu kɛra jateminɛba dɔ bɛ Congo jamana kan n'ale bɛ politikiko gunnako kan n'a bɛ wele Kirisa Moleka Kibangu
ale kɔni y'a yira k'a fɔ fɛn min ye ni maramafɛnkurutigiw ye M23 ma u kɛlen no ka laɲini dɔw ta n'o bɛna kɛ sababu ye ka taama ka taa Kongo kɔrɔyan fan fɛ walasa marabolo minnu bɛ yen ni k'olu minɛ ka k'u ta ye. Maroku jamana kɔnɔna la maa 37 olu kɔni bɔnna u ni na ka sababu kɛ ji warangatali ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la Safi ale dugu kɔnɔna la. U y'a yira k'a fɔ ni waleya ninnu kɔni sababu kɛra sanjiba dɔ balila ka wuli min kɛra sababu ye ka du caman ni k'olu ci ani fɛnɛ ka taa ni maa caman olu bolofɛnw ye. Minisiri mun sigilen don u ka jamana la kɔnɔna lakanali ko ma ale y'a yira k'a fɔ ni kasara wale in a kɛra fan caman fɛ nka fɛn min bɛ tali kɛ Safi ale dugu kɔnɔna la ale de ta fanga bonyara kosɛbɛ. Australie ale dugu kɔnɔna la fɛn bɛ tali kɛ maa 15 olu kɔni bɔnna u ni na ka sababu kɛ bamaciya wale dɔw ye min kɛra kɔgɔji bolo min bɛ n'a bɛ bondi ale dugu kɔnɔna la. An ma ladɔnniya k'a fɔ ni karogɛrɛya wale in n'o taara maa 2 fɛ fɛn min ye jufu olu ka seli o dɔ kun bɛ sen na min kɔnɔna la maa caman kun b'o kɛnɛ kan u ye nin karogɛrɛya wale in ta ko o maa kofɔlen ninnu ni k'olu sɛgɛrɛ. U y'a yira k'a fɔ Australie dugu kɔnɔ a bɛ san 30 bɔ fɛn min ye nin karogɛrɛya wale nɔgɔ a famara ka kɛ yen nɔ nka u ye hakililasɔmi kɛ k'a fɔ fɛn min ye maramafɛnjugu olu koɲɛw sariya jɔnjɔn talen tɛ Australie dugu kɔnɔ ka ɲɛsin fɛn min ye maramafɛn ale sɔrɔli ma. An balimaw i n'a fɔ aw yɛrɛ y'a faamuya cogo min na nin de bɛ dansigi an ka bi kunnafoniyaw la an bɛ aw fo ka waleɲuman dɔn a fililiko ɲuman na ka ɲini aw fɛ a k'aw sualen to Advance TV la wasa b'aw ye jabaraniko la ne bɛ kan bɛ d'aw ye nin waati in na ko Ala k'an bɛn waati wɛrɛ. A cɛ ka ɲi a nɔ ka ɲi i bɛ om nana ni hɛrɛ wa i bɛ om nana ni an dun ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est de la qualité ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔn man da an dilu la c'est le numéro 1 sokɔnɔna la a bɛ manamana hali kɛnɛmana la a bɛ manamana kɛ u ka siman kɔ c'est recommandé u ka siman kɔ c'est de la qualité an di baara telima cɛ ɲuman sɔngɔ dama tɛmɛ diya an di baara telima Telima wada kaditro Sojo na la fiera Pentiri ke la fiera Ibe om nana ni here Malion severa Andu intérieur Intox Andu extérieur Extox Songo dama teme diado Anisi mankol Abara no kanyine Abeja teliala Abika so nuguya Songo dama teme dia Bara no kanyi ibi umbara no kanyi Sogo no tani kene mata Abara no